aw bisimila don kibaru kan Kantan Media ale jasiraw fɛ k'aw ɲin'aw fɛ ja in a ka cari kosɛbɛ e min ye maa kura ye i k'i abonné Agence Kuba da malidenw bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka sanga ni hiji san 2025 ye a tɔgɔ sɛbɛnw olu daminɛna aw minnu b'a fɛ ka taa hiji la k'a ka wuli ka se u cɛbala la u filɛ nin ye Bamakɔ kura Gadan o bɛ nɔnɔmugu Gadan k'o kɔfɔ n'i ko nɔnɔmugu Gadan i b'a fɔ ko produit Gadan da la dumuni ɲuman o bɛ sɔrɔ nɔnɔmugu Gadan na a lɔgɔti a tamati ayiwa fɛn min ye a tulu ani a te a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an filɛ don min ko bi min ye furancɛla fanga maa ɲɛmaa ye Général d'armée Assimi Goïta ka sanga ni lithium ale usine min dayɛlɛ Buguni mara la furancɛla fanga maa ɲɛmaa a ye lase kɛ ka sanga o ma min n'a bonya dara malidenw bɛɛ lajɛlen kan k'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛba k'o lase Mali jamana ma a ka diya malidenw k'an bɛɛ lajɛlen ka nin usine ba in k'a minɛ ni an bolo fila ye ni ja in a lasera foroba lase bon na sira min sɔrɔ waa kɛnɛ kan ye olu filɛ nin an bɛ foli fɔlɔ bila Bugunina lamini sabula da kan n'i y'a ye ala ye natigɛ bi a jara Bugunikaw de nin ka usine ka sigi fɛ yan a foli fɔlɔ olu ye an bɛ o foliba bila o la o tɛmɛnen kɔ an bɛ ala barikada ala min ye bi don yira an bɛɛ la sabula da kan ni tun ye jamana bɛɛ ka laɲini nin ye sabula lithium ye fɛn mun diɲɛ bɛɛ bolila nɔfɛ bi na donc ala y'a kɛ o sɔrɔla an fɛ yan fo ka na kɛ bi o usine ala o latigɛ donc o laɲini o sɔrɔla jamanadenw ka wulikajɔ la mun kɔnɔna la u y'a ɲini k'a fɔ jamana dugukɔnɔ nafolo a ka kɛ jamanadenw sago ye jamanadenw ka laɲini ka sabato kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la an ye wulikajɔ kɛ ka gafe kura sigi gafe kura min n'an ye sɛbɛn kura ye tuguni ka jamanadenw ka laɲini don a kɔnɔ ka tila ka segin ka taa an jɛɲɔgɔnw ma minnu bɛ mini baara kɛra a kɛra sanuko ye a kɛra lithium ye a kɛra manganèse ka f'u na an ka sigi baara in kan tuguni mun b'a to an ka jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na a baara ma nɔgɔya parce que a kɛra sigikafɔ siɲɛ caman ye waati dɔw gɛlɛla mais ala barika la comme b'a fɔ cogo min ko wari tɛ mankan fɛ ni e mago wari la an mago wari la an bɛ bɛn a la donc ala n'a kɛ an bɛɛ bɛnna kelen ma fo kana kɛ bi laɲiniw sabatira donc a ka kan bi an ko foli bila jamanadenw ye dan tɛ foli mun na nin bɛɛ se ka kɛ sabula da kan a kɛra muɲu de kɔnɔ a kɛra sabali de kɔnɔ ni mankan bɛ jamana kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nin baara sugu ninnu a tɛ se ka sabati a baara toba bɛ kɔfɛ mais n'ala sɔnna ma ala min latigɛ inshallah o dɔ bɛ sɔrɔ mun bɛ latigɛ tuguni donc an b'o foli bila jamanaden bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ nin usine mun filɛ n'o ye usine lithium ye nafa tɛ se ka fɔ ka ban n'i y'a jateminɛ yɛrɛ a bɛna musaka bɛna bɛn miliyari 680 ma n'u ye feere min kɛ jamana kɔ kan u bɛ tila k'o wari lasegin an ka bangiw la o fɔlɔ o tun tɛ kɛ ni fɛnw bɔra an ka jamana kɔ kan n'u y'a feere u b'a bila ka taa bangi wɛrɛ kɔnɔ mais ni fɛn bɛna feere sisan nin bɛ segin ka na don an ka bangiw de kɔnɔ sisan mun b'a to wari bɛ munumunu an ka jamana kɔnɔ an ka feerekɛlaw commerçants o b'a to u ka laɲini bɛ sabati jamana tɛ jɔ donc o ye fɛn belebele fɛn min b'a to an ka jamana ka yiriwali o bɛ sabati o tɛmɛnen fana kɔ n'i y'a ye a tɔnɔ min bɛ sɔrɔ o bɛ bɛn miliyari 71 ma o miliyari 71 a sigiyɔrɔma 100 la 30 ye o bɛ na jamana wangade kɔnɔ 5 o bɛ taa an ka kɛnyɛrɛyew o secteur privé o t'olu ka bolo kan donc o bɛɛ ye fɛn mun bɛna jamana yiriwali sabati donc n'i y'a jateminɛ fana mun bɛ kɛ ka min kan ka baara dɔ kɛ Bugunina lamini na o baara min b'a to Buguni bɛ se ka yiriwa cogo min na a n'a dafe dugu donc o fɔlɔ n'i y'a jateminɛ o wari bɛ taa miliyari 25 ɲɔgɔnna na mun b'a to mun ye ekɔliso kuraw jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka siraw dilan ka tila ka kuranko ɲɛnabɔ a n'a ɲɔgɔnna fɛn caman mun b'a to gɛlɛya kana se duguladenw ma a nafa fɔlɔ bɛ se ka s'olu ma cogo min na ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma donc o bɛɛ ye fɛn min b'a to nin usine a nafa ka bon n'i y'a jateminɛ fana an ye sariya dɔ ta n'o b'a fɔ o ma ko contenu local o sariya b'a to fɛn bɛ sɔrɔ Mali la yan a kɛra ciment ye o a kɛra tɔli ye o a kɛra fini o a kɛra carburant o a mana kɛ fɛn ko bɛ sɔrɔ Mali la an ka kɛnyɛrɛyew entreprise privée ninnu olu de bɛ na n'o baara kɛ donc o musaka kan ka bɛn miliyari
kɛmɛ naani ɲɔgɔnna ma n bɛ deli ka fɔ n ka kuma na n ko mali caman bɛna kɛ milliardaire ye nin yɔrɔ de don donc sisan an bɛ mun fɔ an ka opérateur économique ye mais sisan so filɛ a bolikɛnɛ filɛ an ka ji yɛrɛ sa a da kana to an na dɛ a da kana to an na an b'a ɲini ala fɛ u ka wuli k'u jɔ sira bilalen bɛ bɛɛ ye n b'a to nin miliyari kɛmɛ naani a bɛ don jamana maliyɛnw ka wagaden kɔnɔ cogo min na o bɛ kɛ sababu ye ka du caman balo ka jamana yɛrɛ yiriwa donc a ka kan fana an ka dɔ fana fɔ mun bɛna kɛ mɔgɔw ka baara ko ye u y'a fɔ bi ko baara suru ani baara kuntalajan 2000 ɲɔgɔn na ko bɛ sen na gafe kɔnɔ a kɛra san o san n'i ma fili dɔ kan ka fara baara ninnu pourcentage kan fo ka taa se a laban ma donc o bɛɛ jigin mun b'a to baarako bɛ ɲɛnabɔ ani miliyari 25 mun bɛna kɛ ka buguna lamini dilan o bɛɛ bɛna kɛ ka mɔgɔ de don baara la minnu bɛna kɛ sojɔla minnu bɛna kɛ ka ekɔliso jɔ ka dɔgɔtɔrɔso dilan ka sira dilan o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw ta baara la donc o bɛɛ jigiya mun a bɛna kɛ sababu ɲuman ye mali jamana ma a bɛna kɛ sababu ye buguna lamini ma ka foli kɛnkɛnɛ bila vraiment an ka sifilakaw ani an ka musolakaw ye vraiment olu ka timinandiya n'u ka wulikajɔ de b'a to hali bi an bɛ ka se ka ko caman kɛ nin ye jigiyaba ye mali ma nin ye jigiya ye jamana ma waati dɔ de sera sisan bɛɛ ka risque ta quoi bɛɛ ka jɛfɛn dɔ kɔ quoi bɛɛ ka jɛfɛn dɔ kɔ jamana ye parce que an bɛɛ bɛnna ka jamana in jamanadenw seginna jamana degunna donc n'an ma ɲɛ an bɛɛ wulikajɔ kɛ depuis 14 janvier ko jamana in ka bɔ nɔgɔ la jamana an ka kan yɛrɛ a ka kan an ka baara kɛ fo ka s'a dan na. Suleba ale ye maa ye maa min ni funankɛnina ka don a bɛ Kayi ka sanga ni Batuli Ɲani ale ye dɛmɛ lase denmisɛnnin maa 100 bɔɲɔgɔnko ma min ye ni maa kofɔlen ye ale y'a ka dɛmɛ ni dɛmɛ k'a kɛ ka nakɔ baara k'o kɛ Kayikaw olu fɛ sirila min sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin an filɛ nin jardin kɔnɔna la tu es un jeune entrepreneur agricole il financera par le mouvement Ambico an filɛ jardin kɔnɔna la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na salatiw supomu jaba silɛriw fɛn sugu bɛɛ lajɛlen bɛ jardin kɔnɔna la an bɛ kuma di a yɛrɛ ma folikan b'a bolo a b'o lase jama ma an bɛ sɔn ka don kuma ɲɛ la ale nafa minnu sɔrɔ a la a b'o fana fɔ maliyɛnw ye Suleba folikan jumɛn b'i bolo ka lase maliyɛnw ma ani e financelen ni bi cɛ i ye nafa jumɛn sɔrɔ i yɛrɛ ka baara kɔnɔna la. Jama assalamu alaikum n ka foli bɛ jama bɛɛ ye ani aw yɛrɛ dantaw ka foli la aw ka cɛsiri mouvement Ambico la toujours aw bɛ Dawuda jɔyɔrɔ fa hali n'a tɛ yan n ka foli belebele b'aw yɛrɛ ye yala Batuli Ɲani kuma t'an da k'a fɔ a ye ale ni Dawuda n ser'u ma don min financement na u ye n financer ka taa o don na fo bi n b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin a ma se ye ko ye fɔ ko ban aw yɛrɛ ɲɛ bɛ foro la ni baara kɛra ni baara ma kɛ an kɔni bɛ welewele da di ka jeunesse jeune bɛɛ ma bɛɛ k'i cɛsiri baara la Batuli tɛ mɔgɔ si jɔlen dɛmɛ ou bɛ yirisuma kɔrɔ n'a ye dɔ la a b'i dɛmɛ a ko an ka baara kɛ a b'an dɛmɛ kosɛbɛ an ye kalan kɛ mais o tɛ ko fɔ an ka don bureau kɔnɔ dugukolo bɛ fan bɛɛ ni nin baara tɛ ban Kayi kɔnɔ yan n'i bɛ se sɛnɛ la i bɛ se a ma a b'i dɛmɛ mais k'i sigi yirisumaw kɔrɔ mɔgɔ la gosi kumaw la Batuli k'an dɛmɛ a ka usine jɔ a bɛ usine jɔ e tɛ se baara la vraiment donc an k'an cɛsiri n bɛ mun fɔ Kayi ka jeunes ye. Suleba i ko o kuma tɛmɛnen ka bɔ yen bi an filɛ i yɛrɛ ka jardin kɔnɔna la i n'a fɔ kuma kɔnɔna la an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna cogo min na i financé ani bi cɛ jardin kɔnɔ an ɲɛ bɛ salatiw la an ɲɛ bɛ fɛn kɛnɛ sugu bɛɛ lajɛlen na jardin kɔnɔna la e bɛ se ka folikan jumɛn lase k'o di mouvement Ambico ma ani Batuli n'a ka jama a ka coordinateur Dawuda Kamara ye. Bon ne kɔni ni n ko n b'u fɔ dɔrɔn n bɛ dɔ bɔ foli la surtout Kayikaw ni an ka fierté de nin belebele fila bɛɛ bɛ Kayi yan Batuli ni Dawuda Batuli y'a yira Kayika bɛɛ la n'i m'ale n'i ye Dawuda ye dɔrɔn i y'ale maa o maa n'i bɛ se baara min na jardinage dɔrɔn tɛ soudeur bɛ yen menuiserie bɛ yen Dawuda ko sira dayɛlɛlen don i ka na ale b'i dɛmɛ i ka baara de kɔnɔ anw kɔni u ye ne dɛmɛ ne b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. Suleba o diyara an ye kosɛbɛ vraiment an yɛrɛ filɛ jardin kɔnɔna la an yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛnw na ye ko ye fɔ ko ban maa wɛrɛw dɛmɛna maa caman dɛmɛna
dɔw bɛ maçonnya kɛ dɔw bɛ fɛn wɛrɛ kɛ dɔw bɛ électricien kɛ an sera olu bɛɛ ma u caman u bɛɛ ka témoignage vidéo bɛ fan bɛɛ fɛ mais conseil jumɛn bɛ e bolo k'a di Kayi jeunesse ma ni Mali jeunesse. Bon conseil min bɛ ne bolo k'a di jeunesse ma toujours n b'o de fɔ an ka yiri kɔrɔ sigi kuma baro bila bɛɛ ka wuli n'i ko Mali kura i ko taabolo kura. C'est vrai c'est vrai. An ye dɔ kɛ sigili la k'a fɔ n ye nin kalan de kɛ fo n ka don n ye droit de kɛ n ka don tribunal le kɔnɔ droit mɔgɔw bɛ yen ne teriw don u bɛ école karamɔgɔya de parce que ni bɛɛ wulila ka dɔ kɛ sɛgɛn bɛ bɔn n'an sigi yiri kɔrɔ sɛgɛn b'an na sɛgɛn bɛ jamana jali an filɛ an ka jardin kɔnɔ alhamdulilayi rabi alamin an m'an ka nasɔngɔ sɔrɔ an tɛ gulo mɔgɔ la an tɛ tugu mɔgɔ kɔ bɛɛ ka dɔɔni dɔɔni kɛ o de foli bɛ ne bolo k'a lase Kayi ka bɛɛ ma an bɛɛ kelen an ka juguya ninnu ni yebalifɔ ninnu bila an k'an cɛsiri tiɲɛ la Dawuda ala de b'a ni batuli sara Dawuda ye belebele dɛ n ka foli b'u ye. Merci beaucoup merci beaucoup. Sirakɔrɔ Ɲare ka fara Kati marabolow kan ninnu ye kunnafoni baro kɛ kunnafoni baro min ni a ye tali kɛ u ka dugukolo a bɛ gɛlɛya minnu kan sariya min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Nin ye kunnafoni di kɛnɛ ye min kɛra ni kunnafoni dilaw ye Zirakɔrɔ dugutigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw fɛ ka se k'u ka dusumakasa yira ani ka laɲini kɛ u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ u ka nin dugukolo ko in na. Bingani min kɛlen bɛ ka dugu dɔw sɔrɔ ka se cercle kɔnɔna na Sirakɔrɔ Ɲare b'o la Sanafara b'o la Tubana b'o la bingani ye ka bi an ka dugukolo kan an ka sɛnɛkɛ dugukolo an ka bagan mara dugukolo minnu bɛ ni an sigilen b'a kan an y'a sɔrɔ tiɲɛ ye an b'a kɔnɔ Mali bɛɛ b'a dɔn ko dugukolo ladɔnnenw don spectateur foncier dɔw kana bi an kan n'o ye dugukolo yuruguyurugula dɔ ye a ka ca ni hectare 1000 ye k'an ka sɛnɛkɛ dugukolo ninnu tila ka k'u ka yɛrɛ nafana ye an ka jateminɛw kɔnɔna na bɛnbɛn bɛɛ kɔnɔna na n'o b'a fɔ ma ko mafia kitiw bɛɛ mɔgɔw bolo mais a kɛcogo man ɲa parce que an ko transition mun bɛ bi an b'u dɛmɛ Assimi Goïta général d'armée an b'a dɛmɛ a ka gouvernement n'a premier ministre bɛɛ lajɛlen dɛmɛ mais ko nin k'an dɛmɛ an ka bɔ gɛlɛya min filɛ an ka bɔ a kɔnɔ na ka an dɛmɛ cogo jumɛn tigi fɛn min bɛ bi n'u créera san tɛmɛnen kɔ a ma kiri kɔkɔti la dɛ u kiri kuma ka janya sɔrɔ ninnu ma na dɛ o ka se k'an dɛmɛ l'électrification min bɛ tɛ ninnu na k'a bɛɛ lajɛlen ko annulé ka tigi sigi dugudenw ma. Hakilina falen-falen cayara kɛnɛ in kɔnɔ o bɛɛ kɛra walasa u ka laɲiniw ka se ka sabati. Ka sanga ni denmisɛnw ka duguma kalanso ye n'an k'a ma ko jardin d'enfant an balaka dɔ bɛ yen a bɛ san caman bɔ ale ye nin baara in kɛ a ka baara ye kabini a b'a dege la fo a yɛrɛ nana kɛ a karamɔgɔ ye bi an ko de ma ko madame Konate Kadijatu Sisoko Orteme ye ja bɔ a kan min n'an b'a fɛ an ka ɲɛmada o ja in nɔ. Denmisɛnninya ja ye tulonkɛ ye o kosɔn n'u bɛ don fɛn o fɛn na ni tulonkɛ dɔɔni donna a la u bɛ timinadiya sɔrɔ kalanko bɛ o la hali k'a sɔrɔ u ma se ekɔli la don ye u bɛ se ka dɔɔni kalan u bɛrɛma kalansow la n'o ye jardin d'enfants ye u ni muso cɛsirilenw ani timinandiw i n'a fɔ madame Konate Kadijatu Sisoko n'a ɲɔgɔnnaw ale ye jardin d'enfants karamɔgɔ ye a bɛ san 20 bɔɲanko bɔ. Ne ye baara in kanu ntɛnɛmuso de nɔfɛ ne tun bɛ ntɛnɛmuso de kɛrɛfɛ donc ne ye baara kanu ale de nɔfɛ madame Sidibe Umu Tarawele a fana tun ye fɛn ye enseignante ye préscolaire la a tun bɛ animation kɛ donc ne ye baara in kanu ale de nɔfɛ fo n ka kɛ a fana ɲɔgɔnna ye ani an ka directrice yɛrɛ madame Jani n ye n ka stage k'ale bolo donc a ye encadré cogo min na a kun ka di n ye n fana ka baara ɲuman kɛ i n'a fɔ u y'a kɛ cogo min na denmisɛnninw fana kanu bɛ ne na ka fara a kan ne y'a kalan kɛ ne ye EFEP kɛ n ye clos d'enfant pere kɛ fɔlɔ u y'an ta clos d'enfant na n y'o kɛ après n ye concours d'entrée kɛ ka taa EFEP la ka tila ka fonction publique kɛ k'o sɔrɔ. I n'a fɔ Kadijatu Sisoko madame Kante Aminata Touré ale fana ye jardin d'enfants karamɔgɔ ye an b'a fɔ minnu ma ko petit section. Enseignement daminɛ o ni bi cɛ o bɛ san 4 bɔ mais monitrice y'o kɛ o san 2 de ɲinan ye ne ye université de kɛ université Flash la
ne sciences d'éducation de kɛ 4 ans maîtrise bon je na maîtrise parce que ne kun ye école tɔ ninnu kɛ ni école den kɔrɔbaw kun bɛ ɲɔgɔn na mais n y'a décidé n ko bɛna école den fitininw fana ka k'a lajɛ u ka quotidien bɛ cogo min na donc u bɛ minɛ cogo min na u bɛ classe kɔnɔ cogo min na donc ne ye choix ta pour que k'o lajɛ de. K'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma na sɔgɔma o sɔgɔma kabini nɛgɛ kanɲɛ 7 mana janfa ni sanga 45 ye karamɔgɔ ninnu bɛ kɛ u sen kan fo k'a fɔ denmisɛn ninnu taara so. An ka quotidien préparation an bɛ salle de la salle an b'an ka salle arranger ka tableau jɔsi ka denmisɛnninw ka pan bɛɛ arranger k'a bɛɛ nettoyer k'a bɛɛ jɔsi k'a bila propre an b'o de kɛ ka tila ka ji sigi n'u bɔra ɲɛgɛn na u b'u tɛgɛ ko o de y'an ka baara fɔlɔw ye ani ka matériel labɔ an bɛna activité kɛ minnu na k'olu bila préalable yanni an ka don classe kɔnɔ an bɛ activité caman kɛ an bɛ plein air kɛ éducation physique b'o la jeu mobile b'o la gymnastique b'o la rondu b'o la jeu rythmique b'o la an b'olu kɛ o ye plein air ye activité de salle langage b'a la zirin b'a la n'o ye histoire à raconter ne filɛ ka min kɛ sisan nɔ o ye initiation matière élémentaire ye exercice sensoriel o b'a la modélage b'a la coloriage b'a la ka ca. Hali an ka sow kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin ladon ma nɔgɔ kuma tɛ o kalanko ma nka ni fɛn min ka di mɔgɔ ye i tɛ gɛlɛya dɔn o la. Bon tile journée kɔnɔ a ma nɔgɔn parce que denmisɛnninw bɛɛ tɛ kelen u minɛ cogo man ka kelen kelen parfois i bɛ kuma f'i ka sɛgɛn kuma b'a la parfois tu ris bon a kuma ka ca mais avec le quotidien an bɛ an débrouiller dɔɔni a ko la fɛɛrɛw b'an bolo parce que an enseignant ninnu an kelen kelen tɛ classe kɔnɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la mɔgɔ wɛrɛw b'an kɛrɛfɛ minnu b'an dɛmɛ peut-être i b'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ kasi la dɔ bɛ ka dɔ bugɔ yan fɛ ou bien dɔ bɛ fɛn wɛrɛ la donc enseignant wɛrɛ bɛ yen o b'i dɛmɛ a bɛ baara nɔgɔya i bolo quoi. Walasa halisa jardin ninnu karamɔgɔ ka se ka timinandiya sɔrɔ karamɔgɔ dɔ ye bilasiralikan di. Denmisɛnnin dɔw ma nɔgɔ y'a dɔn bɛɛ n'i jogo de don e mɛn n'a lamɔ cogo don den caman n'o nana d'i ma k'i ka olu mara kuma dɔw la a ma nɔgɔ dɔw bɛ kasi dɔw ka kasi yɛrɛ tɛ dabila dɔw tulo ka gɛlɛn dɔw bɛ ɲɔgɔn agresser donc olu bɛɛ b'a la fo e ka kɛ vigilant ye k'i hakili to denmisɛnninw na pour que o kana se ka ɲɔgɔn bana cogo min na a kɔni ani sigi tɛ bɛn denmisɛnninw ɲuman b'u la juguman b'u la banabagatɔ b'u la kɛnɛbagatɔ b'u la n'a nana d'i ma a k'i n'a fɔ i yɛrɛ woloden i ma ba i den na cogo min na ni waliden nana kalifa i la kan'i b'a la a ladon ka ɲɛ o de ka ɲi e fana ka se ka fɛn d'u ma savoir dɔ d'u ma min bɛ se k'u nafa n'u donna école la u kana se ka gɛlɛyaw sɔrɔ a la. Denmisɛnninw bɛ dɔnniya min sɔrɔ jardin na o bɛ u dɛmɛ ka faamuyali kɛ joona ni u donna école la ani jɛnatigɛ taabolo kan. Nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Ala ka sini jira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa adamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnamaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. An ka sabu ɲuman ɲini Ala ye sabu ɲuman ye.